Malikono ani Maliko kan nege ɲɛta o dana gosira Moribabugu kaw fɛ Sherifila TV o studio belebele kɔnɔna na ka bɛn ni bi alamisa donya juillet kalo tile 23 sanba 2026 ye kaw fo ka waleɲuman dɔn. Malikono ani Maliko kan deliko o bila ka gɛrɛ dɔnkili ɲɛ ganye o kuma kɔnɔna Amadu Kamara Kamarakɛ i ni sɔgɔma. Marhaba. Ko ni baasi t'i la. Tanati. Denbaya don. Baasi t'u la. Tabakɔrɔkaw ko ni baasi tɛ maa si la. Baasi tɛ maa si la. Bamanankaw y'a jigin k'a fɔ baasi tɛ maa si fana na. Baasi tɛ maa si la. O la an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. Foli diyara ye. K'a fɔ i Kamara. Marhaba. Ma. Dugutigi mɔdi. Ne. Sanogo. Ma. Ngiringasɔkaw ka Sanogo. O don. Ni Ɲankuma. A diyara n ye. Ɲɔnɔkaw ka Samayira. A diyara n ye kosɛbɛ o don. Ɲankuma. Ma. Fanakaw fana b'a la. O b'a la. Kosɛbɛ. N'a ka di i b'a fɔ ko Mali bɛɛ kɛ. N ko ne ye Mali bɛɛ de. Yɔrɔ o yɔrɔ ka di ne ye de. Tubarikala. Awɔ. Samayira. Ne. Ka i yɛrɛ fo. A diyara n ye. Ka foli belebele. K'aw lasigi setigi Ala ma. O don. Ala min sɔnna ka bi don yira ani ne an'an filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O don. Ani dɛmɛbaga jɛkulu ka Tiɲɛ don. lajɛlen fo. O don. Ka fo ɲɛna u ma fili u ma ɲinɛ. Ayi. Sɔgɔma don Sherifila Biakaso sanfɛ. O don. Ka minɛ tɛnɛ ka taa bila fɔ alamisa la. An y'an cogole a kɛnɛ kan. Nin ye tiɲɛ ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. U ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati bi ta. Ni Ala sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye. Min n'a ni a bɛ dɛsɛ. A t'i dɛsɛ. Surtout bi ye alamisa ye. Bi ye dɔgɔkun min filɛ jɛmukan na sira fɛ o tile laban ye. O don. Ni Ala sɔnna ma min fɔ ka se musoya témoin ye Safiyatu Sidibe. Madame Mariko Safiyatu Sidibe. A wulilen bɛ ka se musoba dɔ ma bi. Ka se kunnafoniba la o b'an bolo. Ani dugu kunkanko kumaw min bɛ tali kɛ tunkarankew cuala baaraw o kɛra faso Mali kɔnɔ. CSDM o ma ɲɛma o fana ka laseliw b'an bolo. Fɔ ka se sɛnɛkɛlaw ka ɲɛma ka bɔ Kita. Amadu Kamara an ni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka mɔ ka kɛ kunnafoni ka taga di kanubaga cɛman ni musoman ma bi. N'u ɲɛbila baaraw ye Amadu Kamara o b'a to hali bi nakɔrɔfɔ segin ma i na taa n'an ye juafiyɛ kɔnɔ. Kodi. An dɛmɛbaa jɛkulu an bɛ taa Musa Tarawele GMT. Elhaji Musa Tarawele. Sikɔrɔnikaw ka Musa tɛ de. Ayi Surabuguni Musa. Surabuguni. Olu ye Surabugunikaw de. O ni Sikɔrɔn man jan. Ayi ni a man jan a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jurujan kelen na. O don. An bɛ taa ale fan fɛ. Fɛn min an ka dɛmɛbaga jɛkulu. O don. An bɛ t'olu lajɛ. O bɛ bɛn tiɲɛ don. E ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. tiɲɛ la mon père nin ka di. Ni tɛ jumɛn? Ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? I ye nin dɔn wa? A bi yan. A man kan ni. Sisan kɔni i ye teko ja. Te Zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ Te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mun diɲɛ e Ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ Te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mun tiɲɛ ye. Ala
balima muso ne de b'a fɛ ka na dumange kwa kɛbi ne kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi to bi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet balima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikele a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Amadou Camara Camarake k'i fo k'i waleɲuman dɔn kosɛbɛ ko de ko n taara mana a bolo da bɔra bate bata la nka donna bate kulu ana to su la i bɛ sabanan do dɛ simantigi do olu bɛ dɛ yanni labɛn ka sabati an ka taa sugu la kana fɔlɔ an ka taa sugu la Amadou Camara nɛgɛ ye fɛn dɔ a bɛ kunkura a bɛ jɔn ka jɔ siga foyi t'a la ko nana ne tun ni baara ye sama yɛrɛ an ɲɛna a bɛ bi daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara. Amadou Camara Camarake k'i fo k'i waleɲuman dɔn nin kɔni ye ɲuman fɛ nin ye a ko dafalen a kɛra o tɛ an ye an taara sugu la o don an seginna ka na tiɲɛ don fɛn min wulajan ta ma o don an t'an sɔnni sigi an ka sɔnni sigi ka Amadou labɛn bɛɛ sabatilen don o sabatilen don d'accord an ka taa Samara Sanogo bi ta an tɛna ko bila dagirinda la ayi fɛn min an ka kunnafoni bala an n'an sɔnni sigi kan o don k'an bolo nɔnɔbɔ jamana walanba o don n'o ye Isɔri ye tiɲɛ don Isɔri an bɛ don min ko bi fɛn ye Bangoni Nozambugu an y'a fɔ an dɔgɔkun tɛmɛnen a sira baaraw e ko u ma daminɛ wa o daminɛna Amadou Camara Camarake don min dɔgɔdara Amadou Camara o se mango o cɛ o kuma kɔnɔ bamananw b'a fɔ ko don min ma dɔgɔda o bɛ se o kuma tɛ min jɔdara o kɛra o kuma kɔnɔna i y'a fɔ cogo min na an jɛra ka a mana yan Amadou Camara jɛmukan kelen o sanfɛ o kɛra a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw o kɔni ye ale di min fɔ ye to sira dɔrɔn k'a kalaya cogo min na sira min a bɛ bɔ Bangoni tourner ka taa Tifa Nozambugu Amadou Camara Camarake ni ka guloki kura ni k'a don a sira la o kuma kɔnɔna ni min bɛ taa ni kɛ a siraw a baaraw ɲɛbila baaraw la n'a ka di nin y'an donnen ye baara yɛrɛ kɔnɔ bawo Amadou Camara bɛ min fɔ ye forokɔrɔbaw tɛ taa bɛ min fɔ ye fɛn kɔ dɛ o cɛ o mun nana n'i y'a ta k'a lajɛ a tɛ taa wabɔ kɔ o don yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen ni olu bɛ se ka kɛ sababu ka baara in ni ka garan don a sen na ka sanga ni bɛ min fɔ ye so minnu jɔ misaliya da kun fɛ Amadou Camara Camarake n ye ɲininka k'a fɔ o so cili kɔni a daminɛna a bɛn ni bɛ min fɔ ye arabadon o ye koyi o kɛra
Amadou Camara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fasiri kɛba min ye Kemogo Jabate ye a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Jalakɔrɔji siraba ni maa caman y'a dɔn o de ye a bɔ Bangɔni na ka tɛmɛ Jalakɔrɔji ka taa tɛmɛ min fɔ ye Safo ye ɲininka fa Nɔnsɔnbugu Amadou Camara kamarakɛ sira minnu kɔni bɛ a da la ni a ye mɛn k'a fɔ sira pour que a ka dilan ni k'a fɛrɛ fa olu so ka bɔ yen olu so ninnu kɔni Amadou Camara ko o cili o daminɛna kulu dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Camara an bɛ min fɔ ye a baara kun a ɲɛ bila baara kun kɛra minisiri dɔw fɛ minnu o kun taara ya kuma bala Jalakɔrɔji kaw fɛ k'a yira k'a fɔ Amadou Camara k'a fɔ arabadon nata so cili olu na daminɛ ko a fɔlen ye a bɔra a sira fɛ Amadou Camara ko min bɛ tali kɛ so 570 a bɔ ɲɔgɔn la a ko cili a na taa ne ka o de sɛgɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Camara urbanisme o ma ɲɛmaaba Mahamadu Wologɛmu a yira k'a fɔ a ko so 430 Amadou sotigi 430 a ko Amadou Camara olu kɔni bɛ min fɔ ye procès verbal ni ka yira k'a fɔ an jɛnɛ a ye olu ye o signé a ko olu kɛlen kɔfɛ k'o tigɛ bila o la o baara kɛra olu ni commission fɛ commission min sigila sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ Amadou Camara kamarakɛ a ko olu cɛla a ko maa 444 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni tɔɲɔgɔn min kan ka di olu ma n'o ye indemnité ye a ko olu ta dira o ma ka ban a ko n'i yɛrɛ y'o fara ɲɔgɔn kan bi fɛn min ye miliyari 1 ani kunkan ko a bɛ se o ma Amadou Camara kamarakɛ détermination labanna k'a yira k'a fɔ hali bi maa minnu kɔni bɛ yen ni olu ma taa hali bi o yɛrɛ kɔfɔ maa dama ka se ka taa tigɛnɔ bila nin procès verbal ninnu na Amadou Camara u ka taa tigɛnɔ bila teliya la yan ko hakɛ min kan ka di o ma ni o ye tɔrɔmɔɲɔgɔn ye o baara o bɛ se ka lateliya o kun kɔnɔna n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Camara kamarakɛ ni o labanna k'a yira k'a fɔ a ko fɛn min kun kɔni kɛ bɛ ka gara don sira in dilanni baaraw la o de ye mɔgɔ minnu ka so jɔ bɛ sira da fɛ Amadou Camara sira baara tɛ se ka kɛ k'olu to yen olu cili ko olu tun kɛ bɛ ka sira in baara ni k'a sumaya ko nka so cili min filɛ ka daminɛ tan a ko dɔɔni ana tɔ la wa Amadou Camara kamarakɛ a ko bɛɛ ka sigi k'a lajɛ a ko a tɛ mɛn bilen ni min fɔ ye guloki kura o na o fɛn sen Jalakɔrɔji sira ba la ka tɛmɛ Bangɔni fɛ ka taa Jalakɔrɔji ka taa ti Safo Amadou Camara ni ka taa bisimila mɛn fɔ Nɔnsɔnbugu fasiri filɛ ne y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ Amadou Camara ko ne ni major ye e ka bonya b'a la merci o diyara n ye sabara sanako bɛɛ de ka ko numu ale bɛ si bɔ sɛfan na ni cɛ ko n'i ye nɛgɛ bolo kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ tulu kɔ a bɛ kɔgɔ nɔfɛ nin ko in a mɛnna maaw tun ma da la a mɔgɔ ma da la nin transition in ne min fɛ yen ninnu sɔrɔsi n'o ye mun fɔ u b'a kɛ dɛ n'o ye min fɔ baara in Amadou Camara kabini sibiri don tɛmɛnen n'o bɛnna juillet tile 18 ma u taara yen u y'a fɔ ko arabadon ko sew cili bɛ daminɛ kunu araba n ye ɲininka k'a daminɛ Jalakɔrɔji ka se fɔ kunu Bangɔni farada la Amadou Camara min u y'a so kɔnɔna kɛ a kɔgɔna ye n'i sera yen n'i hakili man di a bɛ yiriwili k'i tun na u ye so dɔ ni dugukolo hakɛ kɛ Allahu akibaru o y'o kɛ dɛ samara sira in a nafa ka bon Jalakɔrɔji kosɛbɛ Jalakɔrɔji kaw dɔrɔn tɛ ani Bangɔni kaw yɛrɛ bɛ tali kɛ sɔrɔ a yangali baaraw la Amadou Camara ni sira in dilanna i b'a ye k'a fɔ ni sira dilanna a bɛ yɔrɔ bila en valeur o tiɲɛ Amadou Camara i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ na jagokɛlaw bɛ o la kosɛbɛ o ɲɔgɔn caman siga t'a la dɔ fara yɔrɔ o sɔrɔ kan i b'a ye k'a fɔ non seulement a bɛ na ni yiriwa ye a bɛ na ni lakana fana ye parce que hali bolofɛnw fana a bɛ sɛbɛn k'olu lakana Amadou Camara kamarakɛ an ka pan yewu kosɛbɛ sɛbɛn tamani kan n'a y'an pan e ko an bɛ taa an cogo sajɔlakaw fɛ yen min dɔ min bɛ yen n'o ye sanubɔ wɛrɛ ye an bɛ don min ko bi a ye n'a fɔ tile 5 baara bila o bolo dɔɔnin bɛ a baarakɛlaw fɛ koyi Amadou Camara kamarakɛ ne min fɔ i y'a fɔ cogo min na bamananw ka kuma don ko ni kɔ mɔnɔ kan min kan Amadou Camara a bɛ bɛn cogo min na jɛgɛ a ka se ka tila o kan kan n'o ma kɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔw la kuma a tɛ ɲɔgɔn faamu siga t'a la bamanan kɛra k'a fɔ Amadou Camara ko n'i ye maa filalen ye ɲɔgɔn sama dɔrɔn mɔgɔ nɔfɛ Amadou Camara 15 o de kɔ bɛ dɔ kɔnɔ siga t'a la ɲɔgɔn tɛ a bɛ bɛn bɛɛ tan ma misikolon kɛlɛ b'o nɔfɛ o bɛɛ tɛ jumɛn nɔfɛla ye Musa Bilali Sidibé ale ye karamɔgɔso dɔ la ka taa fɔ sajolakaw fɛ a ye a yira k'a fɔ Amadou Camara sajola sanubɔdenw bɛ sajola bi n'o o bɛ tali kɛ min fɔ Semos SA a baarakɛlaw ka lafasali kulu Amadou Camara kamarakɛ bamanankaw ka Amadou a comité syndical an bɛ min fɔ ye o kɛnɛ nin waati in na ka umuru koloni k'o dagoya dɛ a ko ka sababu kɛ mun kelen ye
o ye a yira k'a fɔ n y'a fɔ i ka kɔrɔ fɔ daminɛ na a ko a bɛ n'a fɔ kɔ mɔ bɛ kan min kan jɛgɛ ka tila o kan kan a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛ o cogo la Amadu Kamara ni nin ye susula fila ye n'a y'a kama k'o ladon ɲɔgɔn na o ɲɔ o jɛ man di a ko o de y'a to o ko ni kɛ bɛ ka tile 5 baara bila ni ka o juya da dɔɔni an nataw la Amadu Kamara kamarakɛ kuma min na laɲini minnu b'a la ka kɛ olu fɛ olu ma sabati a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadu Kamara o kɛ bɛ ka yira k'a fɔ baara b'a la ka kɛ hukumu dɔ kɔnɔ olu ma se ka taa fɔ ni nafa dɔn hukumu min na u ko ma ko des conditions floues et non transparentes Amadu Kamara kamarakɛ o ye a yira k'a fɔ ko CMOS SA ko ni a san na san 2020 waati u jɛrɛjɛkulu dɔ fɛ ko ma ko groupe Allié Amadu Kamara ka sanga ni dollar wari o million 105 bɔɲɔgɔnko sefa wari miliyari 60 ani kunkanfɛn don Amadu Kamara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bina ka biya a ko o wari tilancɛ o tun bɛ juru la a ko hali bi olu ma o faamu ka fara o kan Amadu Kamara kamarakɛ a baarakɛlaw lafasali kulu a labana k'a yira k'a fɔ Amadu Kamara baarakɛlaw fanba o kɛnɛ k'o bɔ Mali jamana kɔ kan ni ka n'o cu olu kan ɲi Amadu Kamara ka don olu ni o dayɛlɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko o ye kɛwale kɛbali min tɛ faamu Amadu Kamara kamarakɛ ka fara o kan u ɲɛ k'a fɔ ko jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen o jɔyɔrɔ nafama don sajola ɲini kɔnɔ ko o kɛnɛ k'o taa ni k'o di dunanw ma Amadu Kamara dugulenw ta kɔni kɛ ni min fɔ ye an y'a mɛn walima an y'a ye a ko Amadu Kamara o tɛ bɛn a ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ o sɔnna o ma o ye olu kɛlen ye maɲɔ ban fila ye bawo o sɛbɛn tɛ o yɛrɛ la Amadu Kamara kamarakɛ a ko o laban bɛ ka yira k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ o damanda faralen ɲɔgɔn kan a ko o de kɛ bɛ sababu bi ni k'olu muru dagoya wa o b'a ɲini fɛn dɔ bɛ yen Amadu Kamara olu ka sigi sen ka ɲɔgɔn tɛ tile 5 baara bila a ko olu b'o kɛ fura tɛ o la a ko o kun fɔlɔ ye min ye a ko kalo 5 bɛ yen Amadu Kamara min kan ka sara olu ye ka sanga ni yafuma b'a la baara ni a kɛcogo dɔw ye a ko Amadu Kamara o kalo 5 o ka bɔ ka da ni ka di baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma a ko ka fara o bɛɛ lajɛlen kan min bɛ tali kɛ yafuma b'a la Amadu Kamara baara yɔrɔ n'a ka di ye place ba dɔw bɛ yen ɲɛfɔli ka kɛ ɲɔgɔn ye olu kun kan a di cogo ani a dira maa minnu ma a ko hali bi olu ma se ka bugunatigɛ baarakɛyɔrɔ dun bɛ sen na a ko o ye fɛn ye fɛn min ni a tɛ faamu ni a fari ni o bɔra yen a ko Amadu Kamara tɔrɔmɔ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo ni kalo ma sa a ko o n'a mɛ dɔw fisaya ni dɔ ye a ko olu sɔn tɛ u ma fana a ko jɛlenya u ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na Amadu Kamara a ko an da bila ka se fɛn minnu ma ni olu ma ni min fɔ nimisiwa sɔrɔ nin na Bamakɔ ka Amadu a ko zikalo tile 28 a ko olu bɛ baara bila kɛ ten ye fo ka taa se utikalo tile 2 Amadu Kamara ko maa tɛ don baarakɛyɔrɔ la bilen a ko ne bɛ ka lajɛ o ka secrétaire général k'a ye mun fɔ n ma ale kɔni ye min fɔ ko olu sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ nin ye tiɲɛ ye wa Amadu Kamara olu bɛ nin de kan Musa Bilali Sidibe ale de y'a fasiri an y'a saro k'a bɔ indépendant kana bila kɔnɔ an jɔnnen don ko de dɛ Musa Bilali Sidibe a ka an jɔnnen e dɔgɔnin don an jɔnnen don baasi tɛ an jɔnnen don fulakɛ an b'a fɔ ko Mori ani Nari a bɛɛ lajɛlen indi tɔgɔ ye ka ni yɛrɛ bila fulakan fɔlɔ yan dɛ ayiwa Mori ani Nari ayiwa n'a bɛɛ indi tɔgɔ ye ayi ne de peut na minɛ bolo e tɛ indi kan ne sera indi wa mais i t'a mɛn ne t'a mɛn e ma indi filɛ a m'o filɛ i ma filɛ ayi Samara ne ka indi y'a faamu ne ka indi filɛ a sɔrɔ e yiri ɲɛ sɔrɔ e yɛrɛ mi sa ne ka indi filɛ an b'a filɛ kalo arabanaba o marabolo kan to village la o tɛ n goto ka dɔ bɔ waati ka bɔ waati de dɔrɔn ye filɛ o bɛ sinima la ayi i ma t'o la sinima o y'a sɔrɔ jɛgɛdi Amadu Kamara an ka taa ne fɛ an b'an pan an bɛna an cogo nouvelle horizon Neerankura o don a ye n'a fɔ an ka golomasiri taabaw tiɲɛ don maa bɛ se k'a fɔ ko tare alhamdulilayi jaabi tɛgɛrɛ ni fɛn an y'o fɔ u b'a fɔ ko wa o don ka sabu kɛ Kidali marabolo ale ni Jijeni marabolo b'a fɛ na fɛn ye bɔnɛ banfula o don golomasiri taabaw u y'a cogo maa ninnu kunkolo la koyi Amadu Kamara kamarakɛ a baaraw kɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 21 Amadu Kamara a bɛnna tarata donya dɔ ma san
ba fila ani muwano woro amadu kamara ke anga jamana chefini tabau kalanga shemin kera ofe jamana kondo nyekoro amadu kamara ka fo ube jamana etane ka kishi ka jamana kondo woro le ba fo kolonel ni ko kishi e ba ye ka fo utikalenga obala ka bo osrafe ko le majora amadu kamara mo ko nana uleka jogera sababu ka dankare juku uleka dawo chamana amadu kamara binaka biya alibi kidare ani jijeni umara buru konana ako mimi foye chirikeba oye mama ni tureri ako aleye asalo ka boro mina odeye eta mojo generale uluka communiquer doye nuni oye ayira ka fo amadu kamara ke ko ne majori ako kasanu okawulika joye utara bamanji ke wolu darara nani bonyongo ako ubora uluka amadu kamara ke yoro la mimbe kidali udugu udarayala ako kumana mina uluko ne bora yora inga amadu kamara oye fere woni ko sigi sega dara yulu temene ko fe ibaye ka fo amadu kamara bara minga ngake oye oke nemi voye sanve alo duguma asma kiso bala ka nyon jari amadu kamara chefin tabado be sanve do duguma ni sanve mo ya susu duma mo be akume duba tane ka fi sanve sama mo ko anta fe ka jumu ni ga jumu fa to fa chugula amadu kamara fa ka chugumi ni mate sega fo amadu kamara akara kumurata ani sewa ya amuru ko siga tala ya tara lage ko jumu fa ni chugula yoro ko fo na ni ube kidali umara buru ko fo o dabe duru dola anga chefin tabaw fe amadu kamara akara kuno woro ni sonja ani farfuri ko so di kasani ya fa bala kuno fo na sirayi ibaye ka fo wula ba do ko mi me konsambu ko ka fi oni jijeni che kilometre binane bonyongo do mvana anye juru ulu danu ko fa amadu kamara anga chefin tabaw ayi mvana kasani uka barake nyoya mimbe oni yushi jamana kelelo nyonje kasani keleke mina munumbe uburu amadu kamara yimvana andara jugo zoro ye anye ujiwu ka do uka amadu kamara bona bavla anye uta ko chugo chama kuna colonel major uno bila ma ukemela ra duguroji amadu kamara ke colonel major bemi voye colonel major amadu uno ko ni ngeme ka do woni na sumuzumu bi amadu kamara memi voye anga chef ni taba ulu mate flani memi voye na ya sige kene makwa baye kene na yo nyo so wula kono amadu kamara do to to ka do ma memi voye anga chef ni taba amara ka budele ni nda jugo kan wala amadu kamara amadu mala ko so amade tuwe ale de ya fasiri anya salo ka bo nubere horizon okono ankoro ka do maman tura ankoro ka do anya janjo ka nyon fe samaira don te wala jabana ngona ya o de ni wala wallahi anta ya fo no min mamani kasi ko ka mi du sigatala anya janjo ka nyon fe kera awo ngai ko ka do o mani ko rebe janjo ka akana sigade janjo me o mama bara ni mubara kuna vondi bara tewa samaira na ndara bara la fa ula ko utanda janjo de badaki chima ko dibitiki modi ko ni masima lage ko ikatale fe ko endu kaseti chama mbaba kabina idiri endu kana samaira mbam amena saloni ke ni sisa o soir de Bamako Bamako wulate ko ka damna Bamako joila segu moti kuchala haka jafuka si bangwana ame demne ko bi am se ka fo alhamdulillah rabbil alamin tajiko am atike machine ke laisa asana fa babana wa est-ce que tu crois mona fara wa ça qu'est-ce que tu crois Aïssa Nini mais fais attention ah ouais tout d'affli tout d'affli ah c'est la ça amone ya ba mo fait je ne peux pas la dire weche c'est une chose de bon weche ni ya fra nyonga fenfe kilometri keminani bi woro ani dona abesongo mambe takasegi sabana siya so ni Bamako che o ye kilometri kemese ba bisige ani konondo o jiri so ni siya so che abise kilo bi woro vla ani konondo ma be yo kilo kemi an Burkina de kasun awa bon on be kata ko chere yan va ine fe na kadi yi tare man vamde do ba ye kan fo Amadu Kamara adora che e chenfo ba mana kasu bo wala ka temesiga so ka ina so ka ala ba na utato ama ba mali no sakala Amadu Kamara ina so ka wi okay wato fasili ya foto mina Amadu Kamara konso ya sanami kuna fonia ya ame do sor de bo kono Amadu Kamara maimuna dumia aleye no blake mai ako mi
tali kɛ jamana ɲɛmaw la Amadu Kamara o ka cɛsiri ni wuli ka jɔ tajuko buna ko nka bi a ko ɲɛdimi do kɔnɔ dumi tɛ siga t'a la ko Amadu Kamara o hukumu min fɛn min bɛ o sɛbɛnciya ale ye citerni 950 ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Amadu Kamara o ɲɔgɔn o de kɛra ni ka citerni ninnu tutu ɲɔgɔn nɔfɛ ten Amadu Kamara i b'i jɔ ni k'a lajɛ i ɲɛ dan i se filɛli dan na ka ɲɔgɔn dɔ ka tu fɔ Bamakɔ faaba kɔnɔ a ko o kɛra Amadu Kamara kunu tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka fara o kan wa Amadu Kamara kamarakɛ ne y'a to n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o ye a yira k'a fɔ Amadu Kamara madama direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence o kunu ko olu hukumu kɔnɔna na ka se ni jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔw ye a ko olu bɛ wulikajɔw la taji ni a donna faso Mali kɔnɔ cogo min na marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka olu yɔrɔ sɔrɔ a ko olu bɛ o baara la a ko o de y'a to Amadu Kamara Kucala ani Motekaw ka daminɛ juillet tile 19 ka se a 20 ma Amadu Kamara olu ye citerni sɔrɔ citerni minnu ni a ka ca ko n'i y'a ta k'a lajɛ baara min ni a b'a la ka kɛ o cogo la olu laɲini ye ka se ka jamanakɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ni o ye taji sɔrɔli ka di o ma Amadu Kamara n'o k'o kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadu Kamara juillet tile 21 n'i y'a ta k'a lajɛ a baara a kunfɔlɔ yɔrɔ min na o de ye Segu ani Jola ye fana o ye citerni dɔ ka taa di o marabolo kofɔlenw ma jango yen dugudenw n'a ka di ye olu marabolodenw ka se ka taji sɔrɔ hakilisigi kɔnɔ Amadu Kamara kamarakɛ ka kɔn o ɲɛ juillet tile 17 sanba fɛ ni 6 i b'a ye k'a fɔ n y'a fɔ cogo citerni 950 bɔɲɔgɔnko ko o donna Bamakɔ faaba kɔnɔ Amadu Kamara o de y'a to n y'a fɔ ye cogo min na k'a daminɛ marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi maa ko nin bɛ se k'a fɔ Amadu Kamara min sigilen ka ɲɛnabɔ ma taji ko la ko ɲɔgɔn tɛ ko nin ko antanya bɛ yen wa a y'i kalon b'i da n ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadu Kamara mayi ko y'a fasiri a y'a fasiri cogo min wa an yɛrɛ b'a seereya ten k'a fɔ bi n'a ka bi ya jamana ɲɛmaaw ko o kɛnɛ ka wulikajɔ kɛ ka i taji ko ni k'a nana ye Amadu Kamara fasiri fila an y'a salo ka bɔ yɔrɔ min na o de ye sɔli Bamakɔ ye n'a ka di ye Bamakɔ wula o don Amadu Kamara san'an ka bɔ n bɛ min fara kan essence tɛmɛnen kɔfɛ gasoil kɔfɛ courant ko alhamdulilayi tubarikala alhamdulilayi bi Jayanabugu la Amadu n'a ka ɲi a ka ɲi sa a ka ɲi wala n'a ka ɲi a ka ɲi Tamakɔrɔ min fɔ yen Ɲamana anw yɛrɛ bi ma kɔni Ala ma ayi n'a ka ɲi Amadu Kamara fɔ 24 heures sur 24 a fɔ i ci ɲɔgɔn ma ko cɛ don o tɛ kɛ siga foyi t'a la jamana ɲɛmaaw bɛ fo k'o waleɲuman dɔn courant ko yɛlɛmaba donna a la u ni waati in na Bamakɔ kɔnɔ yan ne tɛ marabolo kɔni t'a dɔn mais Bamakɔ yan kɔni Amadu Kamara ko kɛra tare ye komi yɛrɛ Jayanabugu la a nana anw fɛ depuis 9 heures yan fan fɛ ka tile Amadu Kamara a ye tile kunkurunin kɛ fitiri waati ka kɛ na tugu ka dɔɔnin kɛ a ka cɛ fɛn ɲɔgɔn ye a bɛ tigɛ hali a tɛ miniti 30 ya cayalen a bɛ na tiɲɛna bi Samara essence ko in o kɔni ye bi alhamdulilayi station n tɛna station tɔgɔ fɔ station dɔ bɛ yen tajibo gɛlɛya la a ye gɛlɛya lase anw ma bi an tɛmɛtɔ an to k'a nɛgɛru b'u la u b'u dɔw k'u bolo fini fana an bɛ taa yɔrɔ si an bɛ fa de la min ka na kuna ani bi Samara Amadu Kamara ni Ala sɔnna ni ko ninnu bɛɛ Maliyɛn bɛna ɲinɛ nin bɛɛ kɔ ka sabu kɛ jamana ɲɛmaaw u bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min ni Ala sɔnna ma ko bɛ kɛ musoya tɛ mɔnɛ ye Safi yɛrɛ waati a ko ni Safi tɛ ka sɔrɔ a ye kalo kelen kɛ waati min n y'a wele ko ale bɛ Kalabankura de Kalabankura de a ka yɔrɔ filɛ nin ye ani bon a ka ɲi sa Safiyatu Sidibe an tɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔn sɛgɛnnafiɲɛbɔ a bɛ commencer ko kan i bɔra ka fasiri maana sisan kunnafoni a ɲɛna an b'i fo an bɛ taa Musa Tarawele GMT fan fɛ n b'a f'i ma an b'an sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔnin ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛɛ bɛ Kamara ko ɲɛnɛmajɔ Amadu Kamara an k'a kɛ ten o bɛ ɲɛ ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne minni na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di
ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de Zara. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Malimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ ɲare la i bɛ Babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Duden bɛɛ lajɛlen wasara. Sara jɔlɔkɔ bɛɛ lajɛlen wasara. Dumunikɛla ninnu zame dun tɔgɔ la resere walayi. Aw ko b'a fɔ dɛ. Sara sigilen bɛ k'a mɛn a n'o mugan cɛ ne bɛ cɛ. Zara man di ne o. To man di ne zame man di ne. Kunu ne ye zame dun na. Kunu ye zame dun. Kɛra kunu. Kana man di a yi t'a dun a n'a man ta ye. Ne ye sɛbɛn dɔn. A man di ɲɛ nin ta don i kelen. Ayi ne Safiyatu ne de y'a ye kunu zame ka di maa min a man di maa min a dun tɔgɔ la i b'a dɔn a la. Safiyatu Sidibe ni sɔgɔma. Voilà. Denbaya don. Zame man di ɲɛ nin ta don i kelen wa. Kelen tɛ. Ayiwa Safiyatu baasi t'i la. Baasi tɛ la. Denbaya don. E bisimila. Samari Sanogo Amadou Kamara ka segin ka fɔ tugu aw ni sɔgɔma ko kura parce que an ye ɲɔgɔn min ni plateau tɛ kelen ye ka fɔ an lamɛnbagaw ye bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma Mali kɔnɔ ani a ye ɲɔgɔn serifila kulɔri kɔnɔna la awɔ kulɔri kɔnɔna la aw yɛrɛ tɛ ni jɔsi Kamara ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ko mu bisimila ko musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ Kamara an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen ba min b'an bolo ale ye Madame Sako Jɛnɛba Yaliko ye Madame Sako Jɛnɛba Yaliko ye ale ka baara bɛnnen bɛ baɲumankɛ wale ma baɲumankɛ wale jumɛn n'a bɛ mɔgɔw wele ka da kɛ mɔgɔw ka fini kɔrɔw samara kɔrɔw saki kɔrɔw fɛn o fɛn ni mɔgɔ mako bɛ se ka s'a ma adamadenya la a b'olu collecter ka fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ bɛ don kɛlɛ kɔnɔ k'a ko k'a jɛ k'u sanuya ka sɔrɔ k'u lase mɔgɔw ma bɔ la mɔgɔ caman minnu mako b'a la n'a se t'u ye k'a sɔrɔ ko dɔ ka kɔrɔlen dɔ ka kura ye an ka nin dɔgɔkun muso cɛsirilen n'o ye Jɛnɛba Yaliko ye Madame Sako ale ka baara bɛnnen b'o ma an wulila ka s'a ma an ye min sɔrɔ n'a ka yamaruya ye an bɛ se ka to k'o lajɛ ka aw bisimila an ka bi musoya tɛ minɛ ye muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ Madame Sako Jɛnɛba ye a ka baara bɛnnen bɛ min ma o ye baɲumankɛ wale kɛli ye n'o bɛ tali kɛ adamaden ma k'o bɛ se ka se fɛn o fɛn ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'o ɲini k'o lase maaw ma minnu mako b'a la n'a sɔrɔ se. Je suis dans le domaine de l'humanitaire an bɛ baara min na a bɛ fɔ a ma ko humanitaire ka mɔgɔw dɛmɛ se tɛ mɔgɔ minnu ye ka sɔrɔ i ma fɛn ɲini en retour voilà donc ne ye n yɛrɛ sɔrɔ a la n bɛ se k'a fɔ fɛn min na a kun ka di n ye a mɛnna mais mun ma se k'a bila sen kan ala barika la sunkalo kalo tɛmɛlen an sera ka bila sen kan o de la sabula fini dɔw tun bɛ n yɛrɛ bolo n bɛ u di mɔgɔw ma donc an nana jateminɛ k'a fɔ a kun ka ca ka se hakɛya min ma est ce que n'an y'a fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a lase mɔgɔw ma k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka dɛmɛ lase yɔrɔ dɔ ma o structure ye minnu bɛ dɛmɛ lase denmisɛnninw fara mɔgɔkɔrɔbaw kan ou bien se tɛ mɔgɔ minnu kɔni ye donc a mako b'olu ye donc an b'a lase olu ma est ce que a kun tɛ kɛ fɛn ɲuman ye
ala ka information bla an réseau sanfɛ a diyara mɔgɔw ye tiɲɛna bɛɛ ide in adhéré fini tun bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ bolo k'a di u tun t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na donc olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka a finiw lase ne ma an y'a lasago ka ɲa k'a di o yɔrɔ mɔgɔw ma vraiment a kɛra bonya belebele olu fan fɛ a diyar'u ye a bɛnn'u ma a kɛra an y'a organisé sous forme de cérémonie donc du coup au de senfɛ on a vu qu'il y avait plusieurs structures parce que olu yɛrɛ ta kɔfɛ mɔgɔ caman ye wele bila ne yɛrɛ ma k'a fɔ k'u mako bɛ a dɛmɛ in na k'a ɲɛci b'u ye ka mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ bɛ minnu mako b'a la kuma tɛ denmisɛnninw ma donc an y'a sigi sen kan o cogoya de la o don ni bi cɛ an ye dɛmɛ lase yɔrɔ min ma a ka ca ni yɔrɔ 4 yɔrɔ 5 ɲɔgɔn ye sisan a min bɛɛ kɛra vraiment bonya belebele ye ka s'u ma donc baara in nana o cogoya de la et c'est une activité pérenne an b'a kan hali sisan an bɛ collecte de demander an bɛ collecte de lancer an y'a yira k'a fɔ ko an bɛ ka chaîne de solidarité agissante de kɛ an tɛ fɛ ka mɔgɔ si tɔɔrɔ an m'a fɔ ko mɔgɔ ka fini kura kalan ka d'a ma an m'a fɔ ko mɔgɔ ka samara kura d'a ma hali n'o y'a sɔrɔ n'an y'a sɔrɔ a tɛ kɛ basi ye parce que n'i ko i bɛ dɛmɛ lase mɔgɔ ma fɛn fɛn bɛ se k'a tigi nimisi wasa fɛn fɛn bɛ se k'a kɛ dans la dignité o de ka ɲi mais pour que i kana i ka dibagaw fana sɛgɛn an kɔni ko ni fɛn min b'i bolo i yɛrɛ b'a dɔn k'a ma tiɲɛ fɛn filita tɛ mais e de mako tɛ s'a ma bilen tuguni i b'a lase anw ma an b'a lasago ka ɲa k'a di mɔgɔw ma minnu n'a ka kan a ɲɛci bɛ minnu ye baara bɛɛ n'a gɛlɛya de don an ne madame Sako ka masala kan gɛlɛya mun b'a kan a da sera o alhamdulillah rabbil alamina se k'a fɔ gɛlɛya kelen min b'a kɔnɔna na min bɛ se ka jate ko gɛlɛya o ye fini lase cogo ye ne ma parce que mɔgɔ caman bɛ n wele k'a fɔ ko fini b'u bolo mais caman b'a fɔ ko ka taa récupérer de donc comme baara daminɛ de don a moyens bɛɛ t'an bolo on n'a pas de véhicule pour faire les activités donc ne yɛrɛ de bɛ telimannitigiw bila ka taa minɛ yɔrɔw la donc au coût me reviennent ce qui rend un peu difficile mais vraiment jusqu'à aujourd'hui m'a fɔ ko alhamdulillah an ma se ka an ma dɛsɛ mais n ka ɲaɲumantigi caman fana b'a la minnu bɛ minɛn siri wala an t'u bɔyɔrɔ dɔn an t'u ka so dɔn an t'u dɔn u bɛ minɛn siri k'a bila telimannitigi kɔfɛ k'an wele telefɔni na k'u ye minɛn di an ma ko mɔgɔw bɛ nalen n'a ye n'u tigiw nana n'an ko wari bɛ sara u b'a fɔ ko ayi k'a tigi y'a sara ka ban mais a gɛlɛman kɔni caman ye minɛn lase cogo an ma ani ni minɛn nana fana a bɛ lasago de parce que n'i k'i bɛ dɛmɛ di mɔgɔ ma tiɲɛ n'o ye ko fɛn kɔrɔ de bɛ n bolo ka d'a tigi ma mais pour que fɛn ka valeur sɔrɔ a bɛ dépend i b'a d'a tigi ma cogo min na an b'a ko k'a lasago ka ɲa minnu bɛ passer olu bɛ passer ni minnu mako tɛ passer la an b'olu kuru ka ɲa ka a don manaw kɔnɔ ka sɔrɔ k'a fɛn donc olu bɛɛ bɛ coût de demander donc c'est un peu n bɛ se k'a fɔ ko coût yɔrɔ dɔrɔn de ye problème ye le fait que a bɛ ka bonya sinon a daminɛ a kun ka dɔgɔ an kun bɛ ka se k'an fɛn mais n'a bonyana ka tɛmɛ ninnu kan charge ni fɛnw bɛ bonya kosɛbɛ donc an bɛ welewelemada kɛ bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ ni fɛn fɛn ye an y'a fɔ an tɛ jɔn fɛn na nka ni mɔgɔw sera k'an dɛmɛ ni halisa minɛnw se cogo ye an ma ani an mago bɛ se fɛn minnu ma ka baara kɛ ni minnu bɛ se k'olu las'an ma o fana b'an dɛmɛ kosɛbɛ walasa an ka se k'an ka laɲini sabati madame Sako yɛrɛ furumuso ye denbayatigi a b'a ka cɛlasigi baaraw ni baɲumankɛ wale baara in jɔn bɛ cogo min na a da ser'o fɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye organisation de ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye organisation ye ni i bɛ fɛn o fɛn na i b'a essayer k'i ka planning kɛ ka bɛn o de ma ne bɛ ala barika da moi j'ai pas vraiment un très grand problème de gestion du fait que ne ka activité minnu b'a kɛ principalement c'est des activités que je fais à domicile n tɛ baara la mɔgɔ fɛ pour le moment min bɛ a to contrainte ba sugu dɔ ka kɛ n kan donc n yɛrɛ de bɛ n ka activité personnelle kɛ n bɛ restauration kɛ à domicile n bɛ prestation de service fana kɛ mais je fais tout à domicile donc du coup c'est pas assez compliqué ni min bɛ wagati min na o de bɛ bila priorité la comme an ka activité de solidarité in c'est wagati ko de don donc ni ale wagati bɛ yen tuma min na an b'an sinsin ale kan mais n'a wagati n'an ye remise dɔ kɛ le temps an ka dɔ wɛrɛ préparer temps dɔw bɛ k'i bolo ka souffler ka fɛn wɛrɛw kɛ bon le fait que i bɛ so fana a b'i permet k'i ɲɛ jɔ i ka denmisɛnninw na k'i ɲɛ jɔ i ka denbaya la i b'i ka denmisɛnninw ka éducation assurée i b'i ka du suivi dɔn i bɛ se ka fɛn caman kɛ i sen fɛ. ni welekan bɛ jɛnɛba yaliko bolo ka ɲɛsin mali ani diɲɛ muso ma o de ye. diɲɛlatigɛ kɔni selen bɛ yɔrɔ min na bi a ma se a ka fɔ mɔgɔ yɛrɛ ɲɛna ko wuli i ka dɔ kɛ an bɛɛ ɲɛ b'a la ni
sɔrɔ t'i la n'i tɛ dɔ kɛ a bɛ tɔɔrɔ min lase yɛrɛbakun yɛrɛ ma parce que dɔkɛbali t'a sago sɔrɔ diɲɛnatigɛ kɔnɔna na donc je pense que a ma se a ka fɔ mɔgɔ ma yɛrɛ ko mɔgɔ ka wuli diɲɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi ça impose que mɔgɔ ka fɛn dɔ kɛ i yɛrɛ ye walasa i ka se ka ko dɔ ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye cɛ b'a kɛ o ye tiɲɛ ye mais n'i bɛ dɔɔnin kɛ ka fara cɛ ta kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de bɛ sigi diya o de bɛ ko dɔw nɔgɔya donc hali ni i ta ma kɛ sokɔnɔna ta ye i bɛ se ka occuper i yɛrɛ la i bɛ se ka fitini fitini k'i ka denmisɛnninw ye i bɛ se k'i ka kungow ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye i bɛ se k'i ka social kɛ je pense que c'est important donc muso bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri baara ye institution divine yɛrɛ de ye ala m'a fɔ ko cɛ dɔrɔn de kan ka baara kɛ ala ko ko an bɛɛ bɛna balo an ka effortw la donc hali sisan an k'an jija musoya tɛ mɔnɛ musoya ma deli ka kɛ mɔnɛ yɛrɛ ye depuis ala ye diɲɛ dan sabula muso yɛrɛ de ye diɲɛ fɛn bɛɛ base diɲɛ sigilen bɛ o kan o dɔnnen don donc n tɛ se ka fɔ ko musoya ye mɔnɛ ye hali n'a danna muso bɛ bange min yɛrɛ kɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔna na musoya tɛ se ka kɛ mɔnɛ mais pour que a ka fanga sɔrɔ an yɛrɛ de kan ka kolo don an yɛrɛ la ka hali sisan k'an jija an fana ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ. ala tigɛrɛ na fɛ ko an ka madame ya yɛrɛ ka madame ni yɛrɛ ta ye awɔ madame Sakɔ Jɛnɛba Iyagare awɔ ne jɔlen don ne muso don a tila ka na jɛnɛba na ye kosɛbɛ o kɛra kunnafonidilan muso tɛ kunnafonidilan muso ye ale y'a don ko ne ka min fɔ ko tiɲɛ don nin nana an b'a fɔ kosɛbɛ a waliɲuman dɔn a ka wulikajɔ kosɛbɛ a ka timinadiya ani courage min bɛ a yɛrɛ la kosɛbɛ Amadu Kamara nin baara in tɛ kɛ courage kɔ mɔgɔw ka finikɔrɔ faralen ɲɔgɔn kan ka tila ka o lasanuya o bila kuraya minɛ kɔnɔ k'o ta k'o di maa min n'a ka kan ne min fɔ ye Amadu Kamara a fana bɛ ci la siga t'a la madame Margot Madame Samaïla Madame Sakɔ ka image no Samaïla a bɛɛ bɔra k'a ye sisan le problème est que ni mako tɛ n kalanna ma kalan ou bien se bɛ n sen tɛ yen tɛ a yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ vidéo kɔnɔ sa kuma dɔ la a bɛ confronter problème min na o ye minɛn bɛ se ka fini ninnu bɛ se k'a lasɔrɔ cogo voilà mais alhamdulillah ni i bɛ ko kɛ i ni ala cɛ ale ŋaniya ɲumanya ye ala yɛrɛ t'i dɛsɛ voilà u b'a fɔ cogo min na ala n'est pas obligé ko ala ne laisse jamais une bouche qui l'a créé vide a bɛ kuru ma côté donc muso le fait que a bɛ ɲumanya min kɛ o yɛrɛ kama yɛrɛ a tɛ se ka a tɛ ka dɛsɛ minɛn ninnu lasagoli na ka se fo a yɛrɛ ma mais o t'a bali a tɛ dɛmɛ k'a tɛ dɛmɛ ɲini parce que a bɛ ka bonya ka taa fɛ mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ fɛ ka nin kɛ mais temps t'u bolo mais le fait que temps b'ale bolo k'a kɛ dɔw bɛ yen u b'a karisa minɛn b'an bolo mais n'a ta si elle a les moyens a bɛ mun kɛ a b'a mobili ta ka taa ou bien a bɛ a ka moto ta a bɛ taa ta donc o gɛlɛya ninnu de b'a kan ka se k'a ka baara kɛ confortablement donc i ka k'i ka o kuma sɔn ji la ne yɛrɛ sunkalo kɔnɔna na an taara dɛmɛ dɔ kɛ ɲɛfiɲɛ kabala yanfan in fɛ fo kabala kɔfɛ awɔ cɛbara a dira a y'a kuma fɔ yan mɛ tɔgɔ tɛ n kɔnɔ Samara Sanogo a don tiɲɛna mɔgɔ si tun tɛ kɛnɛ kan ko misi mana mɔgɔ min dusukun na et puis a kɛra seli ɲɛkɔrɔ la sunkalo la denmisɛnnin dɔw bɛ yen u bɛ an balima lujuratɔ dɔ fana bɛ yen ekɔliso dɔ jɔ yen ka denmisɛnnin lujuratɔw gansan k'u ta u bɛ si u bɛ dumuni kɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ninnu ka fɛɛrɛ ko ala de b'a dɔn a don jɛnɛba y'a kunkɔn fa a bɛ fini valiji ne yɛrɛ t'a da dɔn a don n yera a kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ a ye nisɔndiya min lase denmisɛnnin ninnu ma ka jɛnɛba fo nin yɔrɔ in na sabula i ye kuma dɔ fɔ ça c'est important jɛnɛba fɛn baara in ka d'a ye a kanu b'a la parce que mɔgɔ min don ale yɛrɛ ye a mɔna quartier Bamakɔ quartier ba dɔ de la donc a y'a ye k'a fɔ kabini o kuma ale yɛrɛ denmisɛnnin na kuma ale b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔ dɔw kan sigida la fini se tɛ u ye seli la ale yɛrɛ tun b'a yɛrɛ ta de bɔ k'a di o sigida la denmisɛnnin ninnu ma o de hakilina nana na kabini o kuma ka se ka don nin baara kɔnɔ wa ala b'a dɔn kuma dɔ la a bɛ musaka min don nin fini ninnu a distribution acheminement fɛn min fɛ a barika ka bon donc effectivement ni maa fɛ ka dɛmɛ kɛ ne ni Kamara la o jɔn de taara jɛnɛba ka
ne Jeneba yalkoy dono muso chesiri ba aga ama nyini anajebaw fe ni mo mo be se ka Jeneba na Jeneba ima demena en tant que d'habitude ka demain ni mo parce que d'habitude ta chef d'entreprise ou ka mais ni to c'est habitude lucratif voilà donc ni mo me se ka demain ama fo je we ka ta fini ka ta do be fini ko le to bul mais asibu ka ko sa ngadama ibe ko rama ni mo ma ba mi ne ko da ma samaira voilà au kadai donc ama fa la je ba we mo be se ka wele kanta en compte voilà ni we anga fi wani mo misala mo min kulo bela sidan watina na ma ko be ka Jeneba buluma de meni o buluma fendo ye parce que hakli bala ya fo fino dronte ale sabara o bala onu wa chama o tigi ba ke choko disa la samaira numéro kile ne be rubrique ngama dit toujours o anga baraka numéro yi no 77 54 bilu nani 67 67 bilu la ira fe ni biche ni kile awone numéro ni numéro wele il fait la baraka ni Jeneba yi o kene do alsa ka boji ne maka hokum kono ni muso chesirle mu fenen be ni be fe ka teme anga rubrique il sira ni mu kene kongo ni fe fe ka anga ni rubrique ka sponsoriser ibe ni numéro kele fenen kongo tout ça mais ça va ni c'est là. Hein? Ça c'est une discrimination et discrimination professionnelle. Kaka davla kufanga la ncheche. C'est qu'il faut que les madons va to wadi bi Amadou Camara et bablo ko to ko albe ko na ko tobe o to mo tini de bukanto yi e anya fo dunga na ko fen flabe anga Sénégal ka kungo ani anga to rangi ko so na ngele bi anga ulu flabe et société ura me do nga du ngo kuma ko ani ta technicien fanfare mbi tare ke CSDM ou ka barala ko Musa Traoré ka la gina so la do sabatini do ako fini fana awo ne kɛra 16e tout que baga Francis premier président nye mandat fila kɛ après nga vice présidente o élu la ka kɛ présidente ye parce que ne an ye congrès dɔ kɛ Bamako 2021 mai 2021 o congrès dugu 45 ye ne sugandi k'an kɛ président ye alors donc san 5 in tɛmɛnen kɔfɛ an ye congrès kura da n'o kɛra le 16 mai tout près là il y a 2 mois au mémorial Modibo Keïta congrès ye danaya ta ka danga tugu pour 5 ans bon an ye fɛn caman de kɛ bon dugu bɛɛ n'a a particularité de do Francis sɛbɛnko de b'an ka mɔgɔ caman na an ye mɔgɔ accompagner préfecture de police la an y'u soutenir caman ye carte sɔrɔ caman fana m'a sɔrɔ an ye regroupement familial fana minnu ka famille bɛ Mali la yan n'u bɛ gɛlɛya sɔrɔ ka segin an ye intervention k'o la an y'u caman nati et puis an ye mɔgɔ caman reloger san dɔ la mɔgɔw caman bɔra Espagne ka na donc an ye kɛlɛ wuli ka jɔ Francis ye an ye mouvement kɛ ka protester u ye u la reloger donc an ka objectif fana t'o dɔrɔn ye an bɛ mɔgɔw assister mais an bɛ projet sɛbɛn mɔgɔw ye an bɛ u accompagner u ka projet la et puis an b'u orienter sɛbɛn minnu ye nafolo bɛ minnu bolo u ka na u ka investissement kɛ Mali la parce que o fana ça c'est très important o fana y'an ka rôle ye mais an bɛ kɛlɛ la sira wɛrɛ kan o ye mun ye an ka mɔgɔ minnu bɛ bɔ yan k'u ɲɛsin Sahara ma ani Méditerranée an ko o kasara bonyana kojugu donc il faut k'o fana ka jɔ parce que Occident tɛ comme avant Europe tɛ comme avant fɛnw changera mɔgɔw bɛ taa bateau karabalenw na o bateau karabalenw tɛ foyi ye u bɛ don mun kɔnɔ mɔgɔ 120 mana don mɔgɔ 20 de bɛ se
mɔgɔ 100 bɛ to ji la donc an ko o fana ka jɔ o de sen fɛ an ka congrès in fɛ an ye projets da projets n b'u citer a ka ca mais c'est important aw k'a faamu projet fɔlɔ an ko Mali dugu fɛn fɛn n'a ni Europe dugu fɛn fɛn jumelelen don coopération n'a bɛ fɔ a ma coopération décentralisée an k'an bɛ yɔrɔ min sisan o bɛ au point mort il faut que an k'o relancer de an ye date fixe a la ni Ala sɔnna 22 septembre prochain à Paris an b'o coopération décentralisée toutes les villes jumelées maliennes avec les villes européennes an b'u fara ɲɔgɔn kan pour que u ka nouveau parce que o nafa ka bon an ka population ma projet filanan an ko Mali ye dugu ye a culture ka bon an bɛ semaine culturelle instaurée France pendant une semaine culture art malien an b'a feere occidentaux ma précisément en France. Projet Savana, oui, projet agricole, ça concerne 5000 jeunes candidats à la migration. En gros, il y a nous qui faga Sahara ni Méditerranée là ou ka to yan an ka partenaires financiers an b'a f'u ye u k'u financer à partir du Mali comme ça nous financera nous ye baara sɔrɔ mɔgɔ si tɛ bɔ baara b'i bolo i bɛ nafa sɔrɔ a la k'a fɔ i bɛ taa tunga fɛ o ye sabanan naaninan an ko janvier 2027 an bɛ centre de formation dɔ dayɛlɛ yan pour les mines Mali ye dugu ye sanu bɛ Mamadou Konate Amadou Camara nin kun ye tungaranke o n'a ka di a fɔ conseil supérieur de la diaspora malienne Bedi Dramé Amadou Camara ale y'a maɲɛma ye ale y'a maɲɛma ye nin waati in na o kun bɛ o ka sigiba dɔ la n'o ye forum ye min kɛra CCB kɔnɔ Amadou Camara walasa ka se ka lajɛ tungaranke minnu bɛ jamana kɔ kan malidenw don Amadou Camara u taara dayɛlɛma ɲini na degun ni gɛlɛya minnu bɛ o kan ani o ɲi bɛ se ka don cogo min na jamana baarali la ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan o kumabaw b'a ye k'a fɔ o baaraw kɛra baara in o la a ka dakuriya ninnu o salo la o dokumu kɔnɔna la a bɔra ka ɲɛfɔli minnu kɛ n y'a jigiya k'a fɔ Amadou Camara ni laɲiniw donna ba la a dɔw la caman o n'a bɔ degun siga t'a la Amadou Camara kɛ n'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka rubrique société kɔnɔna na an bɛna sɛnɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ taa kita Mamadou Konate a fana ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ Amadou Camara e ye sɛnɛkɛla yɛrɛ ye sɛmɛ lahala bɛ cogo di bon ɲinan samiya yɛrɛ wagati koronnen de dɔn n'o tɛ mais ɲinan samiya an bɛ se k'a fɔ sɛnɛkɛlaw u k'u hakili to fɛn damadɔ la parce que fɛn dɔ bɛ sɛnɛ la o tɛ sɛnɛkɛlaw bolo o ye ji ye ji tɛ sɛnɛkɛlaw bolo sinon a tɔ bɛɛ bɛ sɛnɛkɛlaw bolo mais ji t'u bolo u k'u hakili to kunnafoni minnu bɛ di u k'u hakili to la ani si telimanw a ka ca Ala fɛ n'o kɛra sinon samiya ye daminɛna Mali la Mali fan caman fɛ an bɛ se k'a fɔ a tɛ fan dɔ fɛ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 jiko y'a sababu ye donc o la e ka kɔrɔ fɔ si teliman ko de bɛ se ka si teliman ko o de bɛ se k'a to sɔrɔ bi kɛ sabula n'i ma farati n'i taara si dɔw bɛ yen si minnu bɛ taa kalo 3 kalo 4 na n'i y'o ta bilen san ma fori a bɛ kɛ baara ye nka ji bɛ Ala b'a yɛrɛ sago la ji bɛ Ala bolo Mamadou Konate a ye min fɔ a ko la an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ o bɛ bɛn bon an fɛ kita an bɛ Ala tanu dɔɔnin sinon samiya doncogo man ɲi kosɛbɛ parce que an bɛ danni waati de la danni waati tɛ ji tigɛtigɛli waati ye danni daminɛ sisan a bɛ ne ka kalo 1 dɔɔnin bɔ mais san tɛ ka basigi tiɲɛ yɛrɛ la san tɛ ka basigi jusqu'à présent an bɛ kɔɔri dan na an bɛ tiga dan na an bɛ kaba dan na voilà jiw ka suma ɲina trop fɔlɔ salon ka kuma ni y'a sɔrɔ mɔgɔ ti kɔɔri dan ko kuma fɔ an fɛ yen kita a sɔrɔ an tilara danni na n bɛ se k'a fɔ o y'a sɔrɔ danni yɛrɛ a ka dɔgɔ an fɛ kosɛbɛ mais ɲina nin waati y'a sɔrɔ an bɛ danni na o ye danfara dɔ ye bon gɛlɛya filanan ye mun ye o ye hali an bɛ yɔrɔ min sisan cikɛlaw ma u ka kɛfɛnw sɔrɔ ni an ka kita ta sɛrɛgili 5 an ka région kɔnɔ n'i ye ta i b'a sɔrɔ kɔɔri nɔgɔfin kan ka kɛ dugukolo la 100 sara la a ma tɛmɛ 47 kan 100 sara la i y'a dɔn o ka dɔgɔ n'i ye kɛfɛn tɔw ta même chose kaba nɔgɔ de ka fisa dɔɔnin 61 i y'a dɔn o ye gɛlɛya dɔ ye voilà si n'i ye suman kɔni da suman kɔni da hectare la fɛn minnu b'a la mɔ joona n'o kan ka mɔ ɲɔgɔn fɛ
mais n'a danna a mɔtɔla a mɔlen kɔfɛ kɔnɔ o don a kɔrɔ a bɛ caman bɔ sɔrɔ la dɛ an kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala k'a ɲɛ voilà ne kɔni bɛ ladilikan mun fɔ sɛnɛkɛlaw ye ladilikan 2 don an bɛ waati min na bi bɛɛ b'a dɔn waati yɛlɛma de bɛ yen sisan donc mɔgɔ kana ju sanji ma sanji fitinin n'a dɔgɔmanin ni samiya kɔni kɛra sanji fitinin n'a dɔgɔmanin tɛ yen wuli ka dɔ kɛ filanan fana waati yɛlɛma n'i y'a lajɛ an bɛɛ sigilen k'an bolo da ko tubabu ka nɔgɔ ne bɛ ɲini min ɲini mali sɛnɛkɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kita sɛnɛkɛlaw fɛ an banban an yɛrɛ kolo la an ka farafin nɔgɔ kɛ an ta la ye a ka ca ala fɛ n'an y'an dege o la a bɛ wusa ma ne kɔni b'o ɲini mɔgɔ fɛ parce que n'i gulon mɔgɔ wɛrɛ la n'o mɔgɔ wɛrɛ min sɔn a bɛ gɛlɛya i bolo donc an dun gulonnen tubabu ka nɔgɔ de la an bɛ sigi k'an boloma dɔ ma fɛn dɔ dun b'an yɛrɛ bolo min bɛ se ka yɛlɛma kɛ nɔgɔ ye donc an tɛ foro bɛrɛ bɛn an yɛrɛ ma k'an ka farafin nɔgɔ don a la pour que k'an bɔ jɔnya bolo ma o kɔni ne ka hakilina ye ka ɲi sɛnɛkɛlaw ma ka tila k'a min fara kan mɔgɔ kana salaya parce que samiya ji ma bi i fɛ waati min i ka samiya tɛ ban waati donc danni tɔmɔ ni minnu bɛ mɔgɔw bolo an k'an tɛgɛ teliya ni sani min na an k'an teliya k'olu dan a kɛra kɔɔri ye o a kɛra kaba ye a kɛra malo ye o an k'an tɛgɛ teliya mɔgɔ kana salaya k'a fɔ ko nin waati min bɛ yen samiya ma se i fɛ waati min a tɛ tigɛ o waati ala k'an kisi a tigɛ joona ma donc si tɔni b'an bolo an k'an teliya k'olu don joona ka kɔrɔsiyɛn daminɛ. Amadou Camara nin kun ye kita kulu ani bɔdɔ fɔ olu ani olu ka mama de ni ko ka ko siga ko ni ne e pa ko ne ga ma ki sa de dugu mo de i bɛ Sikaso dɔn i bɛ Ɲɔnɔ dɔn i bɛ Yirimajɔ dɔn nka kita fanfɛ bolo olu anw ka yɔrɔw ye o ye tiɲɛ an ye maninkaw ye o ye tiɲɛ u b'olu to yen aw bɛ bɔ yen an bɛ bɔ yen mais n b'a fɛ ka min fɔ yen ne bɛ Mali ne tariku dɔn dɔɔnin Mali dɔ fɔ ne tɛ bɔ yen dɛ mais Mali dɔ fɔ n ye dɔɔnin dɔn a la ok dugutigɛ fo ya kɛrɛsigɛ dɛ an balimakɛ ye kuma dɔ fɔ sisan i n'a fɔ an yɛrɛ da sera ma sisan an ka kɔrɔfɔw senfɛ sama yɛrɛ ji ɲinan sanko samiyako a kɛra dɔnni dɔnkuma ye parce que samiya kan kɔrɔlen juillet kalo tile 20 b'a sɔrɔ Mali fan bɛɛ fɛ danni banna pewu o b'a sɔrɔ kɔrɔsiyɛnni kunfɔlɔ yɛrɛ banna mais ɲinan ta an ye k'a fɔ an bɛna don uti la a sɔrɔ halisa danni ma ban fan dɔ fɛ donc mɔgɔw ka siko jateminɛ ani n y'o de fɔ u ka siko jateminɛ walasa fɛn min samiya kana kɛ samiya lankolon ye mɔgɔw bolo ala k'an kisi a ma parce que ala b'a yɛrɛ sago la a bɛ se ka kɛ mɔgɔw siranna yɛrɛ ji bɛ se ka taa fɔ octobre n'o kɔni kɛra a ka ca ala fɛ retard bɛ se ka rattraper n'o tɛ ni kɔrɔlen ni ji bɛ tigɛ san na kalo min na kɔkɔrɔ ala k'an kisi n'o kɛra a bɛ kɛ a tiɲɛni barika bɛ bonya parce que mɔgɔ caman ka dannifɛn a tɛna se ka tigɛ k'a sababu kɛ ji bɛna tigɛ. Amadu Camara b'a yira k'a fɔ i ka kɔrɔfɔ b'a yira k'a fɔ ko ji nana retard la ça vraiment ji nana retard la. O de y'a to samiya donna retard la. Samiya nana retard la. a sunjata nin waati ale de mais fɛn dɔ fana bɛ yen mɛtiri mɔgɔw ye nin fɔ a mɛnna mɛtiri y'a fɔ kabini mɛ daminɛ wagati ko mɔgɔw k'u hakili to la ko ɲinan samiya ji man ca. Amadu Camara o b'a to bi n'a fayida kelen d'i ma an ka bɔ jɛmukan kɔnɔ bi sɛnɛko la ayi min fayida de mi kulo ɲɛlɛ jɔ an tɛgɛ ja ayi Amadu Camara min fɔ ye an ka bi jɛmukan datugu o de ye dugutigi mɔden dakuruɲɛ kelen dugutigi mɔden maninfin dugutigi mɔden mɔgɔ y'a yɛrɛ ye siga t'a la Amadu Camara n ye denmisɛnnin de ye anw nana Bamakɔ y'a sɔrɔ a tɛ tele bɛ fanga na tuure sama ayiwa olu nana de la Amadu Camara i ka tuma ma ja n'o y'a na Bamakɔ Bamakɔ ni jamu la era san 2008 ka don 9 kɔnɔna na ni denmisɛnnin kosɛbɛ mais ni min fɔ mun gunna adamadenya na maaya la o de ye Amadu Camara se e ka ko kɛ cogoya la ni mɔgɔw ye e ka ala minɛ e ka janto yɛrɛ la n'o tɛ Amadu Camara maa minnu bɛ ɲin bɔ ni e ye Amadu Camara maa minnu b'i ka foroya cɛ kɔfɛ Amadu Camara n'i kulɛra maa minnu bɛ biri ka wuli Amadu Camara minnu ko k'an bɛ sayi nɔfɛ mɔgɔ y'a yɛrɛ de ye an karamɔgɔ nin fɔ Amadu Camara o misaliya ye min ye
fama caman bɛ jamana in kɔnɔ yan Amadou Camara ni ko fama ministre b'o la député kɔrɔ b'o la maire kɔrɔ b'o la Amadou Camara kunu ni kun sera olu ka bulondaw la I b'a sɔrɔ Amadou Camara yen famɛ tɛ nka bi olu dɔw ka bulonda la bi nin falen bɛ yen Ala ni mɔgɔw ye yen bila hali dɔw bɛ yen ni o ka ci bɔra yen fɛ u bɛ siran munumunu Amadou Camara dakuruya kelen k'a fɔ i ye ko mɔgɔ y'a yɛrɛ de ye nka n bɛ min fɔ i ye Amadou Camara si ka ko kɛcogo ni guna adamadenw ye e ka Ala minɛ Amadou Camara ka janto yɛrɛ la sanu ne tɛ bɛtɛ yɛrɛ sɔnna Mamadou Camara ni mare e b'a dɔn yɛrɛ la i ka nin kuma ye bi fɛrɛ an ye nin minɛ siga t'a la tile tile ka kuma la tigɛ sama a ti a ti tile damadɔ dɔrɔn ni Mali faama kɔrɔ dɔ bɛnna circulation na ministre tun don sama a tile la n'a tun bɛ tɛmɛ kabako tun don mais kunu wallahi a ti tile damadɔ dɔrɔn bɔ n'i y'a ye circulation na Samara jitumuna ti ɲɛ kan baasi tɛ ni yɛrɛ ni ministre kɔrɔ dɔ kuma o fɛn cogo la a y'a fɔ ɲɛna ko kunu mɔgɔ minnu tun bɛ taa ale ka du fa ale yɛrɛ kun ko minnu tun b'a fɔ ale ye ni e tɛ anw tɛ kɛ fɛn ye Amadou Camara ale yɛrɛ balo ne fɔlɔ ale yɛrɛ a da de bɛ ka nin fɔ ne Amadou Camara minnu tun bɛ cɛ ni cɛ la hali dimɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ e la a ko olu bɛna ma ale mako bɛ jɔ o dɔ la ale b'o wele u t'a ale téléphone tɛ ta Amadou Camara nin wari na n'i ye baara kɛ n'a ka dɔ la a b'i nafa Amadou Camara k'i fɔ cɛwali dɔ dɔn i bɛ kɔrɔfɔ ko jɔyɔrɔ tun bɛ tigɛ la an ka bi jɛ dɔrɔn bila yan tiɲɛ na ko diɲɛ don o kulo bɛ taa kalanso ni cɛ ye n tun tɛ nin fana don la wa n filɛ ka nin fɔ ye bi n ko aw ye cɛkɔrɔba lamɔdenw de ye dugutigi mɔden o don i yɛrɛ sɔrɔ dugutigi mɔden don a diyara ye i ka fayida n y'a minɛ sabula wulibali don ka sabu kɛ maa yɛrɛ tiɲɛ don nin y'a ye i ye min fɔ sisan nin y'a ye halisa a tigi bɛ balo de Ala k'a n'a cɛ janya n'a tɛ don min na a ko bɛ kɛ cogo di nin ye tiɲɛ sayira o b'a to an bɛ foli kuraya tuguni k'a di an kanubaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen an ka musokɔrɔba ɲuman a bɛ Sikaso an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n'an bɔra an bɛna Segu musokɔrɔba tɔgɔ Bakɔrɔ an b'a fɔ Sali Kɔnɛ bɛ yen Awa Kɔnɛ Koro Kɔnɛ Maimuna Kɔnɛ bɛɛ Kɔnɛ ani Bebiye Kɔnɛ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an b'u fo ka bɔ yan fɔ Sikaso ka Sikaso bɛɛ lajɛlen fo tɔgɔ la n'an bɔra an bɛ taa Segu an tɛ kana ye Segu kɔrɔ an bɛ taa famille Dara bɛ yen famille Fufana bɛ yen n'o tɛ Mamadu Fufana n'a ka denbaya u bɛ Segu ni kuma in na an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo Levi Dara Abdou Dara Bako Dara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Segu an b'o fo kosɛbɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka na kun cɛ ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn t'an bɔra n'a fɛ an b'o fana fo an bɛ ɲɔgɔnkaw fo nin waati in na Amadou Camara Kamarakɛ ne bɛ ka foli daminɛ Kɔngɔrɛ jamana kɔnɔ an fana an karamɔgɔ a se ɲuman silamɛya ɲɛmaaba a Seyidu Serifu Sumani Hayidara a bɛ taamana Kɔngɔrɛ jamana kɔnɔ an b'a kalifa setigi Ala ma Amadou Camara ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini a fɛ Amadou Camara taa ko ɲuman na ko ɲuman an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ Ala k'o nɔgɔya an Amadou Camara a n'a taama ɲɔgɔn bɛɛ n'an bɔra an bɛna Buwake Serifu kɛ Mohamed Lamine Hayidara an tɛ sɛgɛn den ɲina k'a fɔ a wuli ka jɔ n'an bɔra an bɛna Mali kɔnɔ an b'o fana fo n'an bɔra yen Fɔnbabugukaw ka Serifu kɛ Sofarakaw ka Serifu kɛ Tɔnbukutukaw ka Serifu kɛ Aliyu Bubakari Hayidara an b'a fɔ k'a waleɲuman ka duwawu k'a ye hali bi Ala ka a lafiya Ala k'a sɛgɛn Ala k'a sɛgɛn yɛrɛ ma Amadou Camara n'an bɔra yen an bɛ taa min fɔ ɲɔnɔnkaw ka ɲɔnɔnkaw fo n'u ɲɔnɔ fo t'u kɔrɔ e sera ka ɲɔnɔ fo ɲɔnɔ fo kosɛbɛ t'u ɲɔnɔ ye an bɔra n'a ye n'an bɔra Amadou Camara an bɛ na min fɔ an bɛ taa Masina an bɛ Umu fo Umu Koyita n'an bɔra an bɛna Kuncɛ Fana Tijani Konate bɛ yen ka taa Sunjata Dramani Traoré Manama Place Dara bɛ min fɔ ye Sɛnɛkɛ ɲɛmaa Dara Sɛfɛnw ka ɲɛmaa Dara Bada Dramani Traoré jamukan in kɔni b'a ba don k'a fɔ k'a waleɲuman bi taa an b'o bila yan sɛgɛ bɛ kɛ nin ka ni su janfara dɔgɔkun wɛrɛ e ni ne a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kan bɛɛ a mɔna e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père mi ka e ti jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara
Mon père, on peut pas quoi que les Nazaré. Il y a comment va. Et il faut que la surprise qui est là. Ah bien. Ah, Mangani. Ah, c'est un wali yé to konta. C'est là. To katedi. Abi sampi sababo. Ni ke wore be ni. Ah, ya la pour ka sagi kana na ka ke ko ko. Wa ne ba infuser de mi ha. Même bien. Ya que quoi. Appelez moi wa dia moi on est bien. To katedi. La higa. So za bo le me fele fe. Ngade de. Jama jara kadua ke tezarai. Makele ngadanga mena budoji. Allah farafidenu jara kadua ke tezarai. Makele ngadanga mena budoji. Allah. Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kununga da langoloto na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plastisiw dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛfɛ ɲare la immeuble yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé olu de bɛɛ lajɛlen wasara